Balima Anokuma, très urgent. Balima bien vendredi 15 mai 2026. Que l'armée malienne à Kidal, point d'interrogation. Anye information dans mes réseaux sociaux quand comme Mali armée bena donc Kidali yani seliche. Anya ye viromani chamambe kabla. Anya ye ube kabla ko farapu be ka ke Kidali. Anya ye Mali surasu be ka position fin ta. Ube ka kuma do fo réseau ka ko Mali surasu be yan fait ou ye Kidal encerclé ube yan fait ube ka position be bla réseaux sociaux ka ko yani seli fana tia ko Mali bena Kidali soro. Ni Mali armée Kidali soro ne segu tungarabe bo mba fengo bravo à l'armée malienne. Kidali ko kele Mogo folom ya damne Facebook safo ne segu tungarade mentika korota cheshi tse ka jigi. Ka foko ka Kidali ke Mali tayi. A marchi folo on a organisé la diaspora américaine. A photo flende, ou ka soro ibeka make Mali président ye folo. On de folo ya ke sous la pluie et la neige. On de marchi ke Amérique kono na photo flende. Anya ben la, ne de flende jacket bleu flende la ne flende yele la ta. Ni photo yi, anya ni ta depuis ibeka make Mali président ye. Depuis ça nous numben na wate bi Kidal kla wate na wate na amboranye farasi critiquer ango anye Mali armée soutenir ngo fanga don Kidal di on de folo ya keleka awane ma kele blali chini ne ma changer fana mbo fanya na bi ni Kidal sur la kadni mais kodo de be ka ke Kidal kola mena mena surprise do be Kidal kola mena fo Mali onyana bebe ne do réseau ka ni nord ko kele de bebo do munu beka koku taye bi ni ko nyana tigi be chaya mais che folom ya kele ke rezo ka onedi okeni la bebodo foni mu make horonyi sino beba do rezo ka mena kuma kele fo Mali onyana ubeka bo ko Mali armée be don Kidali yani seliche oye filibadi aw de be kanga sorasu domina Nous nana ka Mali surasu genga bo Kidali. Est-ce que ou bora ka fo réseau kan kubena na Kidali minea? Non, ou mo fanyana. Ou ma fanyana kubena Kidali mine. Ou nanu chuan kandi. Awere ko komata bata anifla ko jamana chaman ba de mercenaires bla kana Mali kono ko kana anga surasu genga bo Kidali. Kidali ortem directeur yera do fo. O kera ne yere terike du. Muntara kuma Sidi Elmedi la mun kuma na ortem directeur et réseaux sociaux ka ani mogo folo mi kuma na one segu tungaradi mogo folo mi ya publicité ke réseau ka one segu tungaradi mo wa dama video were ala mo kuma kele fo nyana avec la communication mi ke auté ka armée deme anye nere do abdou nyangere be kata fo kolube ta temi Kidal kateme bon munu ya ngenga bo Kidali olu ma publication ka kubina temi Kidalu una na chwankandi ema al Donald Trump beta ira amefe malien beka kuma inta kalaje jugu ya kante foite ibisa ka fo segu tungarate Assimi Goïta fe mais segu tungarate Mali fe ya kuma mama dali nyama denga fsanai mogo de bi sigi konete Mali fe wallahi halalate dambe tiki dente horon kolon de ni ba définition ni ba nyino tiki de la parce que ne ba do de be Mali fe mais Assimi di kakula ça c'est clair m'votera ibeka jengera toro ibeka bla ne be tendi ça ne bi défend mini changera itano ne tambashi ne tara campagne ke ibeka ne Abdou Niang anye campagne ke ibeka yele mana domina ne nto malla ka fo ngo je ne suis pas dedans malien be bo kalama ne Assimi deme a changera ngo non ntaka kula bon ne be tendi interité mo chier nte mo chi batu mais avec a munke Kidali kula a ben korane cha avec a armée détruite a virumani fefe ya écran bla ka seben ou ka écran ka a seben ka bla ko Mali bena Kidali ko Mali ka mena Kidali libéré aya beka capture écran ke munu ko yani seliche kambe Kidali solo munu ko kameta temi Kidali aya beka capture écran ke aka bla bulu koro nama Kidali soro nango ngambe Kidali kela domina namanya otigu de anchoro aya sebaka da ne da fanyana en tant que spécialiste de la théorie de complot ne de fleka kuma fanyana bi
an ka plan de guerre de bɛ ta k'o da réseaux sociaux sanfɛ an ka sɔrɔsiw ka position de bɛ ta k'o da réseaux sociaux sanfɛ aw ni ala cɛ ne dans quel pays an ka jamana kɛra yogoro jamana de ko Mali sɔrɔsiw k'olu ye Kidali encercler k'an bɛna don Kidali yanni seli cɛ a bɛ ka fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛ na an kɛlɛ don min na est-ce que olu y'o fɔ olu ye yiri mɔgɔ ninnu na n'olu b'u sigi et puis fo dɔw b'a fɔ i b'a dɔn a y'a to n ka dɔ ka fɛn kala i b'a dɔn fo ka vidéo dɔw bɛ taa sɛbɛn ko a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la ko population de Kidal nous vous appelons à la plus grande vigilance veuillez rester à l'abri c'est-à-dire olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Kidalikaw k'u dogo ko parce que ko Mali bɛ nali donc a bɛ ka marifa ci minnu na olu ye dangaden de n'olu bɛ marifa ta k'i jɔ ka an ka avion natɔ o ko n'olu faga olu yɛrɛ de bon wulu ni jakuma ni waraw bɛɛ donna communication na u y'an ka révolution bɛɛ tiɲɛ révolution in ko n y'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna n ko n y'a kun fɔlɔ de ɲin'a ye wagati min na an bɛɛ lajɛlen ni Asimi kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka communication kun ka ɲi an vidéoman kun bɛ ɲɔgɔn wele an kun bɛ ɲɔgɔn consulter an kun ka di minnu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ kɛ wara ni faga goma bi k'olu de Asimi ka supporters ye bi u yɛrɛ ma tɛ ɲɔgɔn fɛ Boubou Mabel la malora an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a gɛn ka bɔ sali kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ billahi ni korana cɛ u tɛ ɲɔgɔn fɛ awa u tɛ ka transition in dɛmɛ fana bon transition in binni ye ni mɔgɔ kelen de awa u tɛ se ka transition in nata ɲɛfɛ papaga u tɛ se ka kala u tɛ se communication na aw ni ala na kira cɛ anw ka plan de guerre an ka sɔrɔsiw ka ngula bɛn de sutura la dogo la ka taga an ka sigilen dɔrɔn an ka wuli sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ko Mali armée donna Kidali o de ka d'an bɛɛ kulo la o don ne bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ Kidali ye ne ka combat de a ye Gamu denw ɲininka général Gamu u si tɛ réseau kan mun bɛ Gamu dɔn ka tɛmɛ ne kan u si tɛ ne ye mun kɛ quoi c'est-à-dire que i b'a dɔn sɔrɔsi ninnu nana ka révolution tiɲɛ de quoi wallahi maliyɛn bɛɛ bɛ ne dɔn depuis maliyɛnw tɛ dara la ne bɛ ka kɛlɛ kɛ fo k'a don bɛɛ kungo la France ko a ba la France ninnu an d'a bɛɛ kɛ aw ni bɛɛ d'a bɛɛ kɛ Abdou Niang ninnu de kun b'anw kɛlɛ fɔlɔ mais bi u ko k'olu de kɛ patriotes ye nkalontigɛlaw est-ce que a ye na taa ɲɛfɛ de wa ou bien a na segin de non ninnu tɛ se ka taa n'an ye ɲɛfɛ c'est ni ne ta ɲininaw de n bɛ mun fɔ aw ɲɛna u bɛ ka mun kɛ réseaux sociaux kan u tɛ ka armée dɛmɛ n bɛ fɛ Mali généraliw Mali officier ba bɛɛ ka kuma in lamɛn a bɛɛ ni kuranɛ cɛ u bɛ ka mun kɛ n bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna n'aw bɛ fɛ ka taa Kidali combat kɛ nin wagati la n m'a fɔ n k'aw kana taa frappe kɛ avion na dɛ mais k'an ka troupe bila dugu ma bi n'an ka sɔrɔsiw bila dugu ma bi k'u bɛ taa Kidali n'an m'an kɔlɔsi a tɛ ɲa parce que vidéomaniw y'a plan bɛɛ tiɲɛ déjà a ye plan wɛrɛ labɛn aw ka taa Kidali libérer mais vidéomaniw bɛ ka mun fɔ réseau kan n'o de y'aw ka plan ye o plan tiɲɛna ka ban déjà aw ko ko 12 000 combattants ko maa 12 de bɔra jamana wɛrɛ la ka ni cu Mali kan olu natɔla o mɔgɔ kelenw bɔra o jamana kelenw kan o jamana et puis aw bɛ ɲinɛ wɛrɛ o jamana kelenw bɛ tila ka se k'o ɲɔgɔnna si wɛrɛ bila ka na o parce que olu fana défi de lancelen filɛ nin vidéomaniw dabaraba u taar'u sigi réseau kan ka aw ka plan ta aw kan ka taa Kidali minɛ cogo min na aw ka sɔrɔsiw bɛ position mun na k'a t'o bɛɛ fɔ réseaux sociaux kan n'aw wulila k'a bɛ taa Kidali bi n'a ma kɔlɔsi a bɛ Gao ni Tɔnbukutu perdre parce que u bɛ tila ka renfort wɛrɛw bila ka na aw ma sigi ni mun ye n'aw bɛ Kidali minɛ aw kana fɛn fɔ aw ka vidéomaniw ɲɛna a ye wuli dɔrɔn maliyɛnw ka wuli sɔgɔma dɔrɔn ko alhamdulilayi ko Asimi Goïta bravo ko Kidali sɔrɔla bara ni Kidali sɔrɔla ne bɛ bɔ ne bɛ armée fo hali Asimi yɛrɛ ne b'a fo ni Kidali sɔrɔla ne b'a fɔ n ko merci président parce qu'ale de ministre de la défense ye ni Mali ye Kidali récupérer n b'a layidu kan d'aw ma mais bon n b'a fɔ n ko merci Asimi je le ferai n b'o layidu kan ta bɛɛ parce qu'ale de ministre de la défense ye n'a kɛra n'a ɲɛna ne b'a fo o ye diyagoya de peut-être a tɛ diya mɔgɔ dɔw ye ne ka kɛlɛ tɛ juguya kɛlɛ koyi ne ka kɛlɛ ye Mali kɛlɛ de que ce côté soit clair donc avec un mot qui a armée exposée à la communication colon de nous b'a fɔ Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ɲɛna n'aw taara k'a bɛ taa Kidali kama zena Ukrainiens bɛ yen déjà ninnu fana dɛmɛlen de don ninnu tɛ yiri mɔgɔ ninnu ye nalomaw tɛ u tulo b'a ka vidéomaniw na mankan na u bɛ ka taa public fa dɔw b'a sɛbɛn ko Kidali population k'i dogo ko parce que ko Mali armée donc Kidali population k'i dogo marifatigi minnu bɛ donc olu bɛ to kɛnɛma déjà quoi olu ye gulɔminaw de ou bien olu ye dangadenw de n'olu b'u jɔ an ka avion ka na olu farapi aw bolo ko avion de b'a to an bɛ victoire sɔrɔ ni avion tun bɛ victoire di mɔgɔ ma sisan b'a sɔrɔ
Amérique Iran kenyemere Amérique avion keme flani ko de wuli kataka Iran gushi o bera Iran résistera amega mogo munu kele Ikereniya de bu kofe bi Ikereniya be ka drone do di nunu ma do be hali avion na jigi na man kolosi baka tien de foyana o abeka ni kuma munu fo ni communication munu ke ni mbato mogo munu fona be ka les combattants de Lazawad la munu be Kidal olu fana deme baba fana be na wuli ka jode damena san Kidal tuguni parce que aw da braba aw da nogole aw da katakatanin abe ko boko bla et réseaux sociaux kan folo an kunte communication ketan ni koma be sena amba foko bravo à l'armée ni mali armée nu be ka ci nyogona o la ambi se ka boka commentaire bawke mais armée yere ma wuli folo aw be ka armée ka plan fo folo yala aw be ka armée deme de wa ou be aw be ka armée choro aw de be désinformation na ngalon tegaw la propagandisou la aw te ka armée deme aw fe flena be ka ni ko ke anga révolution damene aw shi kunte aw sinkoro abe mogo kura abe kungulu kura mais ko nyina kun folo de nyina yi anga jamana taruku te changer fo ka jien wuli Ablaye Diop tara galon tege ka ba foko Assimi Goïta be Modibo Keïta nya abe galon tege doronda te passé de abe kan aw c'est-à-dire que abe révolution fo mais abe galon tege de ke révolution e kan galon ayanga révolution saboté ka ayelema ka ke propagandiste ni galoni ça passera pas mbo fanya nabi Kidali koyi ne mali suraso wula klefla na ma kolosi ube Bamako ton noni ube ataku cheya woro la billahi ta'ala me ngina Kidali ko tuguni aw kunga u gelu de fermer quoi billahi ta'ala abe ka ni propagande ou ke peut-être que Kourango be sena ube wulu be ni koni nke obolo kube ka transition deme de wala sa mali nga fo amena Kidali sura na Kidali sura kadni ne segu tungara ne de follow Kidali ko kala damna réseaux sociaux ka opérez-vous be a photo be a vidéo be on de follow marsi ngo fo Kidali ka kanta ya flani a tete mum se ka soso ka fo ko aba la France on de follow damna États-Unis on de follow keleke ya donc nyina kun follow de nyina mengo do yisiki kone be ka France ka baraka do tarane photo ta ko ni diadisu ça dit nema alaka danfen dangale ka farafimbo ele bi re faga uba moko ko kala parce que toro Assimi Goïta ne ko munta Assimi ko la mais nta la o se kan jago nga ka Assimi fe nta fe bi nta fe chini mais na e Kidal libéré na Assimi e Kidal libéré mais bon ba fou parce que ministre de la défense de ba fou merci le président merci monsieur le ministre de la défense ba fou je vous promets na ni Kidal libéré do na ne ba fou ngo merci anga politique kelawbe jamana kelawbe adamadia bi folo am en kuma ñogon kele politiquement o dugu jame ñogon carré ko na me ñogon fu mais depuis surasi nunu na fangata henne dona mogo ñogon ce mogo be ñini ka muruta ka ñogon so carré kuna hen bulu jugu ya bulu uye beke jeune beke fuwar de ku ken nata bawi u be so ali mo u alu teru u la alu teru u bo faga na fulu no fe surasu na no ke o fana horonya dia abe fo mako horonya ay jamana in détruit. Voilà la vérité. Donc propagande de dowre essentiel ko gele abe ka mo nyina oko ube boko Kidal ube na ni propagande si nke bon plus abe boka baga ke Kidal ko la plus nous fera buka position à renforcer di Ikereniya be nun ko fe bebodo anye defeti ta tezawaten siya juli ayirala anna de kona ma tenzabaten to kabe Kidal perdi ni aya tenzabaten to mundo otea bon Kidal ko nyege mbana anga préparer kanyaka Kidali mine ni mona donila domina nego kiba bo odo ni mi kolose mona werebe doila Musa Maraka tagalim kera Kidali au aklibola anke bataillon de former ko bataillon waraba Musa Marata to Kidal général Gamou nunu ni bataillon waraba ani mali surasi commando baw tara Kidal ka erebelu bunte Algérie bora ka mercenaire ça de ani jamana me nyona ta don quoi ou bus sankabalama de jigan kan tuguni effectif be ambolowa Assimi recrutement ke wa est-ce que surasi do tarawa surasu moral be toko tume auto shido maintenant ka soro Assimi ka plan de kabena Kidali récupérer bombardement ta to anga Kidali récupérer mbo fa yana de fo mali surasu ka ta dugu madi abe ka foli mi ke kamena ta Kidali récupérer na ma kolosi nunu be taka minu nu fo mbeda anga surasu nya c'est-à-dire abe ka anga surasu exposé auta don quoi aw manga ni kuma ere fo
ne suraso ye kɛlɛ daminɛ wagati de la k'an bɛ ka taa Kidali o la an bɛɛ bɛ bɔ an ye Kidali récupéreli mun kɛ an ma bɔ k'a fɔ an bɛna taa Kidali récupérer o an kɛlen ka kɛlɛ daminɛ de an bɔra n'a ye an ye Kidali récupéreli mun kɛ 2023 la o ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ communication na an bɔra de k'a fɔ ko Mali armée ko bravo an bɔra de k'a fɔ depuis bɛ ka kɛlɛ kɛ bɛrɛ wagati la an ko vraiment ko armée bɛ ka avancer mais an man sigilen to an yɛrɛ ma dɔrɔn ko nin don ma sina an bɛna taa Kidali libérer an si m'o fɔ parce que mɔgɔ lankolondenw nana don ko la nkalontigɛlaw taɲininaw wari ɲininaw u tɛ jamana ko dɔn a dɔw ko k'u ye journalistes ye des faux journalistes u bɛ nkalontigɛ la u t'i maloya u tɛ miiri u tɛ taa si maliyɛn bɛɛ k'a ta k'a da ɲɛkɔrɔ Donald Trump taara Iran attaqué don est-ce que Trump y'a fɔ ko nin don bɛ taa Iran attaqué a y'u la munumunu dɔrɔn an bɛ bali mun na dɔrɔn a ye farapu kɛ u taara e ni Ala cɛ ninnu taara kati attaqué don est-ce que n'u kun y'a fɔ ko nin don an bɛ taa kati attaqué est-ce que an kun t'an na bɛn yan e ni mɔgɔ bɛ fɛ ka kɛlɛ e b'a fɔ a tigi da k'i labɛn dɛ min ni gosi sisan e bɛ fɛ ka fɛrɛ mɔgɔ ma e ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ e bɛ fɛ ka fɛrɛ ma e b'a fɔ a tigi ma he karisa n bɛna t'i kama han hali bagan t'o kɛ c'est-à-dire ne t'a dɔn a dɔw ye kalan modèle mun kɛ quoi i m'a ye journaliste Abdou Niang ko fana kɛlen no u bolo cɛ confiant ka jugu ngoyi ye ni surasi nana kana non i b'a dɔn ne jamana di mɔgɔ dɔw ma jamana sigira kɔfɛ wala an sigira kɔfɛ bon ça a toujours été comme ça tant bɔra kan de fɔ ɲɛna Mali surasiw n'a bɛ Kidali récupérer aw kana vidéo manu na bɔ a kalama n'a ye Kidali combat daminɛ wagati min na ne yɛrɛ b'aw soutenir o la ne ka combat de don ne tɛ n ka combat bila diɲɛ mɔgɔ si ye u bɛ stratégie kɛ u b'i la gosi walasa i ka c'est-à-dire u ye kuma bɛ fɔ ne ma mais ne ko ye mɔgɔ dɔ n bɛ taa fara Faransi kan mais jamais ne t'o kɛ u ka da nɔgɔlen u ka manamanakanw tɛ ne bɔ n ka sira kan depuis a dɔw bɛ depuis woro ma bu a dɔw baw nɔfɛ ne bɛ ka Faransi kɛlɛ awa ne b'o Faransi kɛlɛ kelen na awa ne ma changer mɔgɔ b'a bila kunna ko ne ye Faransi ka mɔgɔ de ye hali ɲamaden ka fisa n'a tigi ye mɔgɔ b'a bila kunna ko ne tɛ Mali fɛ bilahi hɔrɔn den tɛ danbetigi den tɛ a tigi lajɛ i bɛ taa sɔrɔ hali woro tan den tɛ je vais être très clair et net jamana ko tɛ mɔgɔ ko ye quoi n tɛ karisa fɛ mais n kana nkalon nɔrɔ la n kana détruire quoi nin ko ninnu daminɛna 2018 ni fɛn de la ka na quoi 2020 ninnu na fɔlɔfɔlɔ an bɛ politique la depuis dɔw baw ma furu an bɛ politique la an bɛ taa radio so la an bɛ émission kɛ an bɛ ɲɔgɔn gosi o dugujɛ an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn fo carré kun na mais bi kunfindenw nana don politique la k'a kɛ yɛrɛ hali n'u ye misiri kɔnɔ bi kɛlɛ o mun ye mun den modèle ye u tɛ fɛn dɔw kun c'est-à-dire marabalidenw nana don ko la dɔrɔn u ye ko tiɲɛ an bolo quoi mais avec des présidents fainéants comme Assimi Goïta u y'an ka ko bɛɛ tiɲɛ ne kun dɔn maliyɛnw an bɛ dugawu kɛ Ala ka Kidali conquête nɔgɔya n y'a promesse ta o ye même mun ka nin f'u ɲɛna ni Kidali kɛ nin sɔrɔ ne bɛ bɔ ne b'u fo mais n'a m'aw kɔlɔsi Kidali ko ɲaga la yala Tɛnzan Waten n'an kun bɛna Kidali perdu Idrisso y'a fana bon Tɛnzan Waten ko bɛ cogo min na si on ne fait pas attention on risque de perdre Kidali mɔgɔ ninnu na bɛnnen de don aw bolo ko mɔgɔ ninnu fana bɛ sigi k'aw lajɛ de a bɛ ka fɛn fɛn fɔ o b'a bɛɛ dɛ a bɛ taga n ka jamana plan ta ka t'o fɔ réseau kan non a k'an bɛn